joué kalo kilita ani fila samba fila muga ani dul foli be aw ye faw sigiyɔrɔ la amunu be ka lajɛ an b'a fɔ aw ni yantuma a y'aw bisimila mali kunnafoni ka dɔgɔkun furancɛ kunnafoni aw kɛnɛ kan kunnafoni daminɛ la kunungo juma joué kalo kile muga ani kile ka sanga ni visio conférence ba dɔ kɔni min kɛra an ka jamana ɲɛma général d'armée Assimi Goïta ani fɛn général d'armée Abderrahmane Tiani ni o ye Niger jamana ɲɛma ani ka dɔn ka fɔ capitaine Ibrahim Traoré ni ale ye Burkina Faso jamana ɲɛma yɛrɛ kɔni ye ka sanga ni ma saba ka visio conférence dɔ min kɛra kunungo juma joué kalo kile muga ani kile ka sanga ni ka dɔn ka fɔ i ka dɔn conférence des états de Sahel du gouvernance ALG olu ka fɛn min ye session ordinaire ta ko sekina ɲe u kɔni ye a yira ka fɔ ko fɛn min ye autorité de développement intégré des états du Liptako Gourma ale yɛrɛ kɔni yɛlɛmana a kɛra fɛn min ye san o de agence d'exécution des projets de programme de développement de la confédération des états du Sahel ni o ye confédération AES ye Mali Burkina Faso Niger fo autorité Liptako tse ka to dama bilen abe na do AES kɔnɔna la n'a donna kɔnɔ avec agence d'exécution désormais projet ani pour un développement fɛn fɛn bɛna ta AES kɔnɔna la ni de bɛna a bɛ baaraw kɛ parce que a fɛɛrɛ b'a la dɔnniya b'a la a mɔgɔw b'a bolo décision wɛrɛ bɛ yen ni taara o ye fɛnɛ ko n'a ma ɲɛ a bɛ yɛlɛma LG bɛ yɛlɛma ka kɛ agence ye fo ka sɛgɛsɛgɛli b'a fɔ ma ko audit ka sɛgɛsɛgɛli kɛ o fɛnɛ ko bɛna sigi sen kan baara minnu kɛra nafolo minnu fɛngɛra ko minnu kɛra majɛ minnu kɛra min bɛ se ka to n'a bɛ kɛ agence ye olu o majɛ ninnu bɛ se ka furakɛ cogo min na an bɛ se ka fɔ bi na o bi président ka ɲɔgɔn ye kun b'o de kan u y'o jalatigɛba ninnu de kɛ. joué kalo kile muga ani kile lomekaw fe no kɛrɛnkɛrɛnnenya la Togo jamana faba kɔnɔna la yɔrɔ min na UEMOA ale ka session ordinaire ta ko filalan kɔni tun bɛ ka kɛ yen nɔ kɛnɛ min kan AES ni o ye alliance des états du Sahel Mali Burkina Faso Niger o jamanaw kɔni tun bɛ a kɛnɛ kan ka sanga ni sigi ye ani kumaw kɔnɔna la fɛn min ka dɔn ka fɔ fɔɲɔgɔnkɔ dɔ kɔni nana min kɛra sababu ni AES yɛrɛ kɔni jɔyɔrɔ fabaga walima a représenter baga olu yɛrɛ kɔni dimina ka wuli ka bɔ conférence kɛ sali o kɔnɔna la furugu yɛrɛ kun o ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ la a yirala k'a fɔ UEMOA o kɔnɔna la fɛn min ye a présidence ye ni o ye a ɲɛmaaya ye o kɔni bɛ kɛ san fila o san fila min bɛ munumunu fɛn min ka dɔn k'a fɔ UEMOA jamana o ni ɲɔgɔn cɛ la o la ka sanga ni kunungo sigi o kɔnɔna ye a yirala k'a fɔ ko ɲɛmaaya kura kɔni kun kan ka di Burkina Faso jamana o ma min na fɛn min ye Côte d'Ivoire jamana ɲɛma Alassane Dramane Ouattara ale kɔni ma sɔn o ma a y'a yira k'a fɔ ko o tɛ se ka kɛ min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ka a yira fɛn min ye AES jamana yɛrɛ kɔnɔna ko nin kɔni ko labɛn ni Côte d'Ivoire jamana fɛ kabini Abidjan kɔnɔna la ka si fɛn min ye sigi yɛrɛ o kɛnɛ kan o kɛra sababu ye ni AES jamanaw kɔni nɔrabilabagaw dimina ka bɔ salle kɔnɔna la ka da ka u y'a yira k'a fɔ ko u ka yɛrɛya kɔni ma bonya kɛnɛ u kɔnɔna la wa tangamada u kan u ka bɔli ka sanga ni o ye kumakan dɔ kɔni fɔla AES diplomate dɔ kɔni fɛ min na u ye a yira k'a fɔ ko option bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se ka na hali ka taga se AES yɛrɛ kɔni walima UEMOA o kɔnɔna la. An ka jamana kɔrɔn fanfɛla fɛ Tombouctou ani Gao marabolo kɔnɔna la an ka fintigilakaw ka wuli ka jɔ sera ka to u ye dankari kɛ banbagaci wale tigilama dɔw kɔni na kunungo juma joué kalo kile muga ani kelen wa min kɔfɛ kɔni sera ka tigɛ kɔni kɛ o bolominɛ caman na fo ka taa se carburant caman yɛrɛ kɔni ma ni waleya kira kilomɛtiri muga ani fila bonya ko ɲɔni i ka don Ber marabolo o kɔnɔna la ni o bi Tombouctou region na kɛrɛnkɛrɛnnenya la o kɔfɛ tuguni ka sanga ni joué kalo kile tan ye min bɛnna Alamusa dɔw ma Menaka ani Ansongo ni ɲɔgɔn cɛ an ka fintigilakaw ka wuli ka jɔ kɔni sera ka to fɛn min alamisa tilegan fila yan fanw yɛrɛ kɔni na min na u ye tigɛ kɔni kɛ banbagaci wale tigilama caman yɛrɛ kɔni na min kɛla ni frappe aérienne yanu yɛrɛ o kɔni ye kunnafoniya dira an ka jamana état major général des armées fɛ min na k'a bɛ jamanaden kelen kelen bɛɛ lajɛlen hakili sigi an b'a fɔ ala k'an ka fintigilakaw fanga se
Femi inspection des services de sécurité de la protection civile au local siège ba ayirala kafoko o koni barakuro kala o kondani abifoma ko rénovation kada kan femi immeuble yere koni tuni R+2 de mina a bolo la ka ke R+3 yere koni ni wo ko fe équipement bureautique chama fene koni la natila a konna la kerenkere la 3e étage yere koni mi yere joli o bara yere musaka o bela jarale mbola Union européenne yere kuna ka sabu ke nuga mission UCAP Sahel Mali mi wari kasabibi tay jofo ero wari ba keme saba wali ma sefa wari la million keme ani million bishiki bonyanko la jo bela jaralen kene sigira ka sangani kunu ngo juma juye kalo klimwa ani kiri siège ba ko fore nyere o konna la mi kene ka anga jamana ministry national protection civil koma ale ka no na blatu mi kene ka Omar Soguba ameta koro ko fino ka sangani juye kalo kile konoton temeni samba fla ani muga ani duru koro marabulo konna la étage doni ale rejoli tumbe sina ka sangani sanji bado koni naliye femio étage ba ere koni dafirli mi kera sababu ye ka mafla koni bone anina o ko fe minan chama ere koni chena ore koni kera femi karo ka foni accident ban yere bulan ka sangani kuna foni o charlie protection civile ma o koni bolla kana kene kan wala sa ka segana mamunu koni du kun soro ka u dogodo olula Sado joué kalo kleta gawuka olu feni no femi gaw sugu meni abi foma ko jege sugu femi kunafoni ya kolondo koni charlani amba foma ko fausse alerte ka ayira ka foko bamagachi wale tigila ma were koni medugu konna la ka soro kunafoni ya miti chen ka sangani o kunafoni ya kolo yere koni chariliye sugu wona firi kalo farasa ni kala kan bela jaralin koni jatirani be iyere nyini ka sangani o wale ya keliye ma ngani ya jugu do koni u profiter o wakati de la sa ka soro ka jigi sugu kono na la ka firi kala koni ga femi u ka firike waru anu u bolo ko fen nafama ko ni che katagani u ye ame wakati mna ko sisan segalu kela ka ayira ka foko ni wale min kera ko bamaga ci wale tigira mawu no foshite ala mangani ya jugu do de ka barado dora wala sa ka sega firike lo ko ni bolo fen ko ni soro katagani ay o kama marabulo nyama wera ko ko kube wele madabla kata dugude mbela jeralen ko ni ma bela jeralen ka i akli sigi femi kuna foni akolo munu me chari ka sega ulu ko ni dama don to ko yamina kajolo ka olu fe ni no fenyana mani do ko ni wulile no ni wakati na mime ku ka korfolu bela jaralen ko ni cheni abe fo fenyana ma mima ko jasidi kabini abe do kun flabo sisa no ni fenyana ma were ko ni de be femi ka ro ka fo kajolo foro ko na ula keren la korfolu sene munu kera kabini me kalo temeni na olu fero foro bela jaralen ko ni de ko ni cheni ndo mina wule da kan blale ndo femi sene kalo fe katara nyama were ko mo ko sika fere ko ni soro ko na jona kada kan hal ube ka do dumini fen yere fana yere koni na furu kon na la ame wakati mna iko sisan senekalo ani marabulo nyama were kon misiki ga kumala wala sa ka sega fere soro jona ni wale aina kulikuru kaw fe no je kalo kleta samba fla ani muwa ani duru habshi fina ka muso munu me kulikuru marabulo konna la ulu koni deme koni soro mi deme wari kasabibi ta ijo fo sefa wari million tambonya kula deme unte talike do were la kitu de do wala sa ka sega u deme ka u ka sega femi tiga diga u glanchu ga mina ani bara missionun ka sega ulu keni u yere projet mi financier la femi padre 3/6 yere alife mita ko kan kibarula doko kun konna la femi Ameriki jamana nyema Donald Trump ale kun kelendo ka wele bila farafina jamana nyema ba duru koni ma kata wala sa ko sekata sigi ka masala chuko ya mina kena mi yere koni ka hakala polemiki baye ko so be femi ka do ka fo bolo siro fe ani ka do ka fo kuna fo ndisira chama yere koni fe kada ka irala ka fo ko Donald Trump koni ni jamana nyema ku folo yere koni wule ka sekata ula koni maloyadi kada ka kene ka femi Senegal jamana nyama tume Basiru Jumai Fai fogata se Gabon jamana nyama Liberia jamana nyama Mauritania jamana nyama kene mi ka Mauritania jamana nyama ayira ka fo Donald Trump la ko Mauritania jamana fitini ndi ko jamana bate kada ko ajama koni ka dogon wa fene ko a superficie ni o ye dugukolo yere bonya ko o fanate bereni ko bayira Ameriki jamana koni korla la Mauritania jamana denindi wa mi yere fene ko fe Donald Trump ko kene ka kuma wakati ula aye alaini koni ke
lajɛ fɛn min ka dɔn ka fɔ ni jamana ɲɛma ko fɔlɔ fɛ k'u ka kuma teliya ko ci wɛrɛ bɛ u la min tɛ i ka dɔn ka fɔ u ka sigi ka ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni lajɛ nin kɛra fɛn min ye polémique ba ye bɔlɔlɔsiraw sanfɛla fɛ kosɛbɛ min na a yirala ka fɔ ko ka sanga ni jamana ɲɛma duuru weleli ye fɛn min ye maa dɔw kun ye a yira ka fɔ ko AES jamana yɛrɛ kɔni kun tɛ jatela Ameriki jamana bolo nka min kɛra sababu ye ko u taru yɛrɛ di maloya ma ko AES jamana tɛna sɔn maloya min ma fiyewu. aw to be ka lajɛ ni wagati na ni kunnafoni dama de bɛ dasigi kɛ an ka bi kunnafoniyaw la an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛnliko ɲuman na aw kan bɛ dɔgɔkun wɛrɛ ala k'an si jɔ k'o ma kɔnɔ.